Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo bi an bɛ alamisa donna marisi kalo tile 10 an balimaw aw bisimila Maliya Coka don kibaru kɛnɛ kan kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan o de ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw ko fosi kɔni t'a yɛrɛ k'a fɔ ko Moritaniens olu ka saya min bɛ ka kɛ ko finitigiw olu sen b'a la kibaru min sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ kunun arabado marisi kalo tile 9 kibaruw carilenw sanfɛ bɔlɔlɔw sanfɛ Moritani ye kunnafonidilaw fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw olu sen bɛ u ka duguden dɔw fagali la Mali kɔnɔna la ni dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ tununa u kibaruya ma dɔn o kɔfɛ Mali transition ɲɛmaw olu bɔra ka sɛbɛn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw ko olu kɔni nɔ tɛ Moritanikaw olu ka dugudenw olu tununi na Mali kɔnɔna la yan nɔ ko o kama u bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔw daminɛ mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ nin bingalikɛ wale ninnu ye olu nɔ ka minɛ olu ɲangiri min ka kan o ka da u kan Mali transition ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale kɔni ni Moritanikaw olu ka jamana ɲɛmɔgɔ kuma la a y'a yɛrɛ o la k'a fɔ ko olu kɔni bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa cogoya min na ni bingalikɛ wale ninnu ka se ka dabila ko nka sɛgɛsɛgɛli walew kɔni fɛnɛ bɛna kɛ walasa ni mɔgɔ ninnu ka se ka minɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye nin waleya in kɔn kosɛbɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ma ɲɛ nka olu yɛrɛ kɔni ka fɔ la ko manganiya jugu dɔw kɔni de ka baara fɛnɛ bɛ sɔrɔ nin ye minnu kɔni bɛ fɛ ka Mali ale ni Moritani ka olu ka teriya siraw tiɲɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan diɲɛ tɔnba ni o ye ONU ye o ɲɛmaa ni o ye Antonio Guterres ye ale ye waleya cɛjugu dɔ kɔn mun kɛra Mali kɔnɔna la ni a yɛrɛla k'a fɔ ko diɲɛ tɔnba olu ka finitigi dɔw n'an k'olu ma ko casque bleu o maa fila olu bɔnɛla u ni na k'a sababu kɛ dugujukɔrɔmugu dɔ cili ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Antonio Guterres ale kɔni ye nin waleya in kɔn kosɛbɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ma ɲɛ nin waleya jugu nin kɔni kɛra mɔgɔ minnu na olu tun ye Egypte ka o sababuya la a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ ka ɲɛsin ni duguden ninnu ma ale ni banbagatɔ ninnu somɔgɔw nka a y'a yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ ko Mali transition ɲɛmaw olu kɔni ka fɛɛrɛ tigɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda sɛgɛsɛgɛli minnu bɛna to mɔgɔ minnu ye nin walejugu in kɛ olu ka se ka dɔn ni ka u nɔ minɛ u ni ɲangili min ka kan o ka da u kan ko olu kɔni bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ kɔni kɛ Mali jamana ye fɛn fɛn kɔni ye adamadenw olu n'u bolofɛnw lakanani ye ko wa o dɛmɛ ninnu kɔni caman bɛ tɛmɛ MINUSMA ale ka sira de fɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye kalanso ko dɛsɛ o bɛ kita fan dɔw fɛ kibaruya min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kita garde kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko kalanden mɔgɔ 600 ko kalanso kɔni tɛ olu bolo k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kita garde kɔni kɔnɔna la ko ekɔlisow kɔni bɛ yen nɔ ko nka ko a yɛrɛlen don k'a fɔ ko jama kɔni ka ca kilasi ninnu ma o yɛrɛ fɛnɛ kama maa caman ma se ka don kilasiw kɔnɔna la ni kalansoba in ale yɛrɛ kɔni ɲɛma ni o ye a directrice ye o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka fɔ la ko degun caman kɔni bɛ olu ka kalandenw olu kalanni na ko ni a taga lajɛ kalanden mansa caman de bɛ yen nɔ olu bɛna denw tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la ka sɔrɔ wolosɛbɛn yɛrɛ tɛ u la fɛnɛ ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ olu ka kalanso olu lamininen tɛ jiko bɛ u la wa u y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko kuranko fɛnɛ bɛ u la o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye fɛnɛ mun bɛ fara kilasiko dɛsɛw fɛnɛ kan mun bɛ ka dankari kɛ denmisɛnninw olu ka kalanko la directrice ale yɛrɛ kɔni ka fɔ la ko u ye sɛbɛn kɛ ka ci kita maire ma ko nka o bɛɛ n'a ta nɔ kɔni ma se ka bɔ nin ko ninnu na olu bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la hali bi kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Mali jamana ale seginna ka na kɛ farafinna jamanaw olu bɛɛ la kɔɔrisɛnɛ laba ye an sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔni de kɛla jamana fɔlɔ ye kɔɔrisɛnɛ la farafinna bɛɛ o kɔfɛ Benin o kɔfɛ Côte d'Ivoire ale ni Burkina o sababuya la la Confédération des cotonculteurs du Mali olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔni ka nin kɔɔrisɛnɛba in ko olu kɔni bɛ se ka ɲɛfɔ ni kuma damadɔw de ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko dugukolo minnu bɛ d'u ma u ka kɔɔri sɛnɛ ko dɔ farala o hakɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔlen hectare 170 olu kɔni bɛ di u ma u ka sɛnɛ kɛ o la ko gaze na taara jɔ fo hectare 800 na ni o kɛra sababu ye fɛnɛ ni dɔ farala kɔɔri sɔrɔta kan ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko engrais olu fɛnɛ subventionné la o fɛnɛ sen bɛ kosɛbɛ ɲinan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko engrais olu subventionné la ko o fɛnɛ sen bɛ ɲinan kɔɔri kɔni ka ɲali la ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko san dara ɲinan kan ko kɔɔri sɔngɔ kun binnen ko o kɛra waleya ye mun kɔni ye kɔɔri sɛnɛ la caman kɔni la nimisa kɔɔri sɛnɛ la olu si ma sɔn ka kɔɔri sɛnɛ ko nka ko ɲinan ko kɔɔri sɔngɔ kɔni fɛnɛ yɛlɛnna kosɛbɛ ko a taara fo 56 la ko o waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ɲɛfɔ kun min na Mali kɔɔri kɔni yɛlɛnna fo ka taa kɛ farafinna bɛɛ olu la kɔɔri sɛnɛ laba ye
an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ